minnu bɛ ka bi Mali filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ni waleɲuman bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ni bi Mali ka don kibaru waati selen bi ye sibiri ye janvier kalo tile 27 san 2024 aw ye bisimila kibaruyaw kɛnɛ kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ka kɛɲɛ ni jamana yɛrɛ a lakanali ye i k'a dɔn k'a fɔ ani jamana fa bɛɛ lajɛlen lakanali ye Mali sɔrɔdasiw u ye wulikajɔ dɔ kɔni kɛ wulikajɔ ninnu kɛra don min ani waati minnu na olu filɛ nin ye alamisa don janvier kalo tile 25 2024 i k'a dɔn k'a fɔ jatewale tigilamɔgɔw ye bingali dɔ ta ka ɲɛsin an ka sɔrɔdasiw dagayɔrɔ min filɛ nin ye Ɔnbori yɛrɛ bɔda la ayiwa i k'a dɔn Ɔnbori o ye sigida ye min bɛ Gosi mara la nka ka kɛɲɛ ni an Jumadon janvier kalo tile 26 2024 ayiwa bingali wɛrɛ taara jatewale tigilamɔgɔw fɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni ka ɲɛsin Mali wolomasiri tabaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ Kinparana ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni sɔrɔdasiw ka baara ɲɛdɔn ani baara timinadiya ni u ka cɛsiri ye u ye dankari olu fana na ayiwa i k'a dɔn min bɛ tali kɛ nɔbɔli la o kɔni kɛra sababu ye ka se ka i k'a dɔn u ka kunnafoni cɛsira dɔw k'olu bɔsi u la ka tila ka kisɛw ani kɛlɛkɛ marifa dɔw i k'a dɔn ka se ka o tɛmɛ u nɔrɔ o la ayiwa janvier kalo tile 25 ani a tile 26 tɛmɛnen 2024 ayiwa ja min dara sɔrɔdasiw kɔni ɲɛ o ja in i k'a dɔn sɔrɔdasiw yɛrɛ ka wulikajɔ ka se ka Mali fa bɛɛ lajɛlen kɔni larawe o kɔni kɛra sababu ye o ja in kɔni ma se ka ɲɛ sɔrɔ a kɛra mara minnu kɔnɔna na o ye Tiringa awa Ure Senu Ure Dani ani Atara o bɛ leere yɛrɛ kɛ nka ba fɛ awa jan daru ɲɛ nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen la o la min bɛ tali kɛ état-major général des armées ko a b'a da bɛɛ lajɛlen dun k'a fɔ Mali wolomasiri tabaw u kɔni bɛ cɛsiri ani timinadiya bɛɛ lajɛlen la walasa u bilalen don wale min na u y'u kali min kɛ drapeau kɔrɔ o baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na ka jamana fa bɛɛ lajɛlen kɔni lakana ani hadamadenw ani bolominɛw k'o y'u kalikan de ye an bɛ dugawu kɛ sa wolomasiri tabaw ala k'u jɔsen bɛ tenden ma a ko la. An bɔra yen an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ bi sibiri don janvier kalo tile 27 2024 kunnafonidi kɛnɛ sigira denmisɛnninw cɔlaso min bɛ Kati ani a bɛ wele ko maison des jeunes kunnafonidi kɛnɛ sigira yen nɔ ayiwa jɛkulu fɛ jɛkulu min ni an b'a wele ko AMATA Alliance Mali Taɲɛ tous pour le Mali pour tous i k'a dɔn n'i y'a ta k'a lajɛ ayiwa gouvernement n'o ye farajɛlɛfanga ma ɲɛmaaw ye u ye lasiri fila min kɛ kɔsa in na i k'a dɔn ka kɛɲɛ ni bɛnkan sɛbɛn min ni bolonɔ bilara la Alizeri jamana kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ u y'o bɛnkan sɛbɛn kɔni bɔ a mɔ ka kɛɲɛ ni o bɔli ye a mɔ o nisɔndiya ani ka kɛɲɛ ni ayiwa farajɛlɛfanga ma ɲɛmaaw olu sɛbɛnma tindini ye AMATA n'o ye Alliance Mali Taɲɛ tous pour le Mali pour tous a ɲɛma Badara Alu Sangare i k'a dɔn k'a fɔ ale n'a ka jɛkulu farala ɲɔgɔn kan ka kunnafonidilaw wele walasa ka se ka u ka hakilinaw di ka se k'o kɛ sɛbɛnmatindi ye ka ɲɛsin farajɛlɛfanga ma ɲɛmaaw ma o la kɛnɛ in kan min bɛ tali kɛ Kati dugutigilakaw olu tun bɛ ka se muso jɛkulu caman ma ka taa se kunnafonidilaw ayiwa olu caman tun bɛ a kɛnɛ kan bi Mali ka cidenw tun bɛ yen nɔ an ka ɲɛmada olu ka sɔrɔlenw fɛ. Anw fɛ bolo a diyara anw ye fɛnɛ parce que anw bolo maliyɛn bɛɛ ka laɲini de y'o ye. Point de presse de l'AMATA suite au communiqué numéro 64 et 65 du gouvernement de la transition et relatif à la fin de l'accord pour la paix et la réconciliation au Mali, issu du processus d'Alger et au comportement dynamico de l'Algérie. L'Alliance Mali-Taɲɛ, tous pour le Mali pour tous, AMATA, a appris avec une vive satisfaction la fin de l'accord pour la paix et la réconciliation au Mali, issu du processus d'Alger signé en 2015. Cette fin de l'accord pour la paix et la réconciliation au Mali, issu du processus d'Alger, a été motivée par son inapplicabilité et le changement de posture de certains groupes signataires de l'accord pour la paix et la réconciliation au Mali, issus du processus d'Alger, devenus des acteurs terroristes et poursuivis par la justice malienne après avoir commis et revendiqué des actes terroristes. L'incapacité de la médiation internationale à assurer le respect des obligations incombant aux groupes armés signataires, malgré les plaintes formulées par le gouvernement de la transition,
à travers la réconciliation et la réconciliation nationale en 24 février 2023, adressé aux autorités de la République algérienne démocratique et populaire, chef de file de la médiation internationale. Les actes d'hostilité et d'instrumentalisation de l'accord de la part des autorités algériennes dont le pays est le chef de file de la médiation, tel que mentionné dans le communiqué numéro 05 du 25 janvier 2024 du gouvernement de la transition. L'Alliance malitanienne Tous pour le Mali pour tous, AMATA, salue et félicite cette décision souveraine, historique, patriotique et courageuse du président de la transition, chef de l'État, colonel Assimi Goïta, et du gouvernement qui est en phase avec les attentes du peuple souverain du Mali. Rappelle la bonne foi du président de la transition, colonel Assimi Goïta, pour maintenir la cohésion, la paix et la réconciliation nationale à travers la création d'un ministère dédié à la réconciliation, à la paix et à la cohésion nationale, chargé de l'accord pour la paix et la réconciliation nationale. Je dis bien chargé de l'accord pour la paix et la réconciliation nationale. Salue également le président de la transition pour la signature du décret 2024-053 PTRM du 26 janvier 2024 instituant le comité de pilotage du dialogue intermalien pour la paix et la réconciliation nationale. Encourage le président de la transition, colonel Assimi Goïta, pour son engagement indéfectible envers le processus de paix, le rétablissement de la stabilité au Mali et le bien-être des Maliennes et des Maliens. Déplore par ailleurs les comportements dynamicaux de l'Algérie, son ingérence dans les affaires intérieures de notre pays, un État souverain, et surtout son manque de neutralité en tant que supposé médiateur. Rappelle également les principes directeurs édités par le président de la transition, à savoir le respect de la souveraineté nationale, le respect des choix stratégiques et le choix des partenaires, la prise en charge des intérêts vitaux pour toutes les décisions. Félicite et encourage pour leur engagement républicain et patriotique les leaders et représentants des mouvements signataires qui sont restés aux côtés du gouvernement malien. Invite le peuple malien à rester vigilant et à se mobiliser pour soutenir les autorités de la transition face à cette nouvelle situation. Réitère son soutien indéfectible aux autorités de la transition et aux FAMA. Oui au dialogue intermalien pour la paix et la réconciliation nationale, non à l'ingérence étrangère, quelle qu'elle soit. Vive le Mali, vive la transition. Et je vous remercie. Donc, on va essayer de traduire un peu. Alors, amplement, Anna m'a banni d'autant la cafo, au corps Kabara au Punjé. Vous voulez dire, ni mettre Amata, allez, on a fait la sécurité. Kageli gouvernement aye la série numéro 064, allez, numéro 065. Francophone, ma numéro est la série Mingue. Pour nous, Kennedy, aywa bengasna mi ni obara okera Algérie de Nakona ikado kageni o jamana yere ka tabolo ka nyesi malima aywa ni dansira o bengasna Alliance malitanien tous pour le Mali pour tous amata akon kabini ale yo ome okera ni soja ko bay ale bulu ani soja kada ka abe beni fa nanga ko fo Mali ko nana
ni hakilina tara Alger i ka dɔn ni bolo bila la 100,000 ani 15 o dansigira o bɛ na min o bɛ dansigira min na an ka jamana fɛ min n'a hakilina tara Alger jamana kɔnɔna na ayiwa ka kɛ ni ayiwa hakilina min dara u fɛ u jɔsi tɛ ka bolo fa a ko la o la Alliance Mali ta ɲɛ tous pour le Mali a ye a jira k'a fɔ k'a bɛ foli ani waleɲuman dɔw ka kɛ ni o bɛ na min tara an ka jamana fɛ o kɔni bɛ bila an ka kokɔrɔw kɔnɔna na o ye fasodenɲumanya wale ye cɛsiri an ka fanga ma ɲɛma fɛ n'o ye Colonel Assimi Goïta ye ani a ka gouvernement o la nin bɛ Mali ka yɛrɛya ko fɔ halisa hakilina jiginna fanga ma ɲɛma Colonel Assimi Goïta a tɛnɛ n'a ŋaniya ka se ka bɛn ni kelenya k'o sinsin an ka jamana kɔnɔna na nin b'o tɛmɛsiyɛn belebele fɔ ka ɲɛsin Malidenw ma o la a ye a jira k'a fɔ n'o ye Amata ɲɛma ye k'a fɔ nin bɛnkan min filɛ nin n'a bɛ bɛn ani fara ɲɔgɔn kan ko fɔ an ka jamana kɔnɔ a bɛ foli kɛ ka kurakuraya fanga ma ɲɛma ma a ye bolonɔ bila a degré min na n'o ye degré numéro 2024/0053 PT/RM min kɛra janvier kalo tile 2024 o la hali bi k'a bɛ foli kɛ o k'u cɛsiri jamana in fasodenɲumanya ani ɲɛmaya u k'o jɔyɔrɔ min na bi ka se ka nin hakilina in ta i ka dɔn ka ɲɛsin Malidenw ma o ye olu nisɔndiyakoba ye o bɛ wele bila Maliden bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la an ka fara ɲɔgɔn kan walasa fanga ma ɲɛmaw u ye nin hakilina min ta k'a senkɔrɔma tinti o la an bɛ Amata a ɲɛmaw ani a baarakɛɲɔgɔnw maa o maa bɛ yan an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn k'an ka fanga ma ɲɛmaw ka foli lase u ma ani gouvernement ma bɛɛ lajɛlen an ye kumaba minnu t'a kɔnɔ ka di aw ma o cɛ nin ye an bɛ aw fo ka bɛɛ foli ma hali bi an ka jamana an bɛ dugawu kɛ Ala ka basigi don a kɔnɔna na Ala ka basigi don a kɔnɔna na ale kɔsa in na janvier kalo tile 25 a n'a tile 26 Bamaju cɛ wale minnu ta k'an sɛgɛrɛ n'an ka sɔrɔdasiw jɔ o jɔyɔrɔ la hali bi an bɛ dugawu kɛ an ka wolomasiri tabaw ye an bɛ aw fo dan tɛ foli min na nin tun ye Amata ka bi kunnafoni kɛnɛ ye janvier kalo tile 27 k'aw bɛɛ fo aw natɔ min bɛ aw sɔrɔ aw segindɔ ka n'aw sɔrɔ an b'a fɔ a ye ko nin bɛ da n'an bɔra yen an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ayiwa janvier kalo tile 26 tɛmɛnen n'o tun ye kunun juma ye san 2024 minisiri min bɛ anw ka jamana kɔnɔna na minnu ɲɛsinnen don bɛɛ ani kelenya ni hadamadenya sabatilen ma n'o ye colonel major Ismail Wage ye ale ye ayiwa ɲɛma dɔw bisimila n'o ye ayiwa jɛkulu dɔw ɲɛmaw ye minnu kɔni tora gouvernement kɔrɔ a ko min bɛ tali kɛ kabi gouvernement kɔni ye kibaruya bɔ ka bin min bɛ tali kɛ ayiwa bolonɔ bilara sɛbɛn min na Algérikaw fɛ yen n'o ye accord d'Alger ye k'a fɔ ko o kɔni bɔra a ma ka bɔ o kɔni bɔra a ma i k'a dɔn awa min bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔ jɛkulu dɔw la i k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni ye ko in ye cogo wɛrɛ la k'a bɔra a ma ka kɛ ni Malidenw yɛrɛ ka nafanw kɔni ye o la o lajɛ min kɔni kɛra ayiwa minisiri fɛ n'o ye ayiwa colonel major Ismail Wage ye ani ni jɛkulu maaw ni ɲɔgɔn cɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se k'u ka hakilinaw ka se ka hakilinaw falen i k'a dɔn k'a fɔ ani taabolo ninnu kan u y'a jira k'a fɔ u n'a fara ɲɔgɔn kan i k'a dɔn Malidenw yɛrɛ an k'an sigi ka hakili jagabɔ an ka jamana kan k'o de nafa ka bon kosɛbɛ k'i n'a fɔ jamana ɲɛma a ka laseliw la ka ɲɛsin jamanadenw ma i k'a dɔn sanyɛlɛma hukumu kɔnɔna na a ye laseli min kɛ a kɔni kɛra kɛnɛ ye minisiri yɛrɛ n'o ye Ismail Wage ye a ka ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ fanga ma ɲɛmaw ka kɛɲɛ ni bɛn ani kelenya o sabatili an ka jamana kɔnɔna na a ka se k'i da don o dɔw la ka ɲɛfɔ ayiwa ni jɛkulu maaw ye o la minisiri a ye a jira k'a fɔ hakilina jiginna i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa fanga ma ɲɛmaw u ye a jira k'a fɔ ko dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen kɔni ye maa o maa kɔni b'a fɛ ka i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa ka kɛ Maliden lakika ye ko dayɛlɛlen don aw ye hali n'a fɔra k'a fɔ aw minnu bɛ yen ni aw tun bɛ Algérie bɛnkan sɛbɛn aw tun bɛ a kɔnɔna na nka ni o kɔni bɔra a ma n'a bɛ se ka na ko dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen kɔni ye n'an bɔra yen an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ayiwa Ala ma hinɛ na Ibrahim Boubacar Keita ale ka waati la ayiwa pankuru min kɔni zana avion ko in a kuma cayara kosɛbɛ o ye k'a dɔn k'a fɔ a ko kɔni bɛ sen na a yɛrɛ k'a fɔ ko pankuru in k'a sanna ayiwa miliyari 17 o ye k'a dɔn k'a fɔ dɔw ko k'a fɔ ko miliyari 20
o an bɛ don min ko bi min bɛ tali kɛ Mali mara ɲɛmaaw la u y'a yira k'a fɔ nafolo min taara avion ko in na k'a bɛ t'i jɔ miliyari 50 ani miliyari 6 la o kɔni samana ka bɔ Mali wagande kɔnɔna na walasa ka se ka pankurun ko in k'a ɲɛnabɔ nka miliyari 17 ka se miliyari 20 ma min dun bɔra wagande kɔnɔna na ko ye miliyari 56 ye i k'a dɔn k'a fɔ o dossier ko o fana bɛ sen nin waati la an ka jamana kɔnɔna na. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ayiwa Lome kɔfɛ Conakry kɔfɛ ayiwa Mali juma tɛmɛnen nin kɔni ye tuuru sere Mali ma juma tɛmɛnen janvier kalo tile 26 2024 i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa lajɛba kɔni kɛra jɛrɛba kɛra hôtel Radisson na i k'a dɔn an ka jamana kɔnɔ a kɛra sababu ye ka se ka maa caman tun bɛ a kɛnɛ kan a kɛra ɲɛmaa tun bɛ maa min bolo sa o ye Mali gouvernement ɲɛmaa ye n'o ye Sukari Kokala Mayiga ayiwa maa wɛrɛ tun farala o kan ka kɛɲɛ ko in yɛrɛ yanga bonyali ye n'o ye gouvernement maa dɔw ye ayiwa hakilina in kɔni bɔra kunnafoni dilaw la n'o ye Camerounais ka kunnafoni dila min bɛ ni a bɛ wele ko Alain Foka u ye nin jɛkulu in sigi sen kan n'o ye atelier Massa hakilila jiginna i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa atelier Massa in a kɛra ka kɛɲɛ ni hakili jagabɔ de ye farafinna ma hakili juru canalenw fɛ walasa u ka se k'u ka dɔnniyaw kɔni falen ɲɔgɔn na ka kɛɲɛ ni i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa jɛkulu duuru o kɔni sigira ayiwa i k'a dɔn Massa yɛrɛ kɔnɔna na walasa ka se ka hakilina kumabaw olu bɛ se ka ɲini cogo min na i n'a fɔ ayiwa an ka i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa dugujukɔrɔla nafako olu bɛ cogo minnu kɔni na n'o ye ayiwa sanuko ka taa se pétrole ko ma ayiwa foniko flore ko fo ka taa se ayiwa u bamayɛlɛmali ayiwa i k'a dɔn an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ka d'a kan science ni technologie ko an bɛ don min ko bi i k'a dɔn o don olu ka ko dogolen tɛ maa si la o kuma ni lajɛba in a kɛra hôtel Radisson la an fɛ Bamakɔ yan min hakilina taara kunnafonidilaw yɛrɛ fɛ i n'a fɔ Alain Foka n'o ye Camerounais ka ye. Kɔfɛ walasa ka bɔ kunnafoni kɔnɔna na an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin ye laseli min ni a yiralen don k'a fɔ ayiwa min bɛ tali kɛ ayiwa mankanw walima ka adamaden dankari a la ayiwa ntolati min bɛ ka kɛ Côte d'Ivoire bɛ yen ayiwa Mali y'a jira k'a fɔ ko a y'o walew kɔni kɔn walima ka i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ supporteriw la n'o ye ayiwa supporteriw ka dankariw la walima ka dankari minɛnw kɔni na k'u b'a jira k'a fɔ k'u bɛ foli ani waleɲumandɔn k'u ɲɛsin kɔrɔrikaw ka mara ɲɛmaaw ma o tɛmɛnen kɔfɛ ka ɲɛsin kokan ma ka da u ka cɛsiri ani u ka baara ɲɛdɔn kan farikoloɲɛ nasiratigɛ la ani k'u yɛrɛ labɛn cogo kan ayiwa Côte d'Ivoire mara ɲɛmaaw ani Côte d'Ivoire ka denw k'u b'u fo waleɲumandɔn a baaraw taabolo la. Nin bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la min lasera aw ma bi sibiri janvier kalo tile 27 2024 an tɛ segin an tɛ ɲinɛ n'aw ye jaabi ninnu sɔrɔ aw ka k'u fɛ k'u yɛrɛ kɛ an mago bɛ aw ka ladilikanw na walasa aw ka kunnafoni lakikaw sɔrɔ k'a to aw ka sigida la an b'a fɔ yen na sa aw k'an bɛn waati wɛrɛ.